karamɔgɔ filɛ ngana voilà ici salam alaikum ne ba o ye misiri kɔnɔna ye dɛ voilà sisan ne ma den quoi an nana ma den ka fɛn de lajɛ ko yiri ayi a nana ka ko de ne ka ko ko i ka ne ka ko yɛrɛ lajɛ ka a yɛlɛma a tɛ kolon filɛ k'a yira nin tim dabila e bɛ kolon dɔn dɛ kolon ti ka kolon na i b'i dara k'i sigi est-ce que ka kɛnɛ cɛ ni kɔlɔsi bilayi maa bolo sini yɛrɛ voilà ne ba ɲina la ni y'i bon ni hadamadenya ka kɔfɛ ka faga tu ne ba i bɛ se ka kɛ tan ne ko kolo yɛrɛ bɔ min dɛ kolo yɛrɛ yɔrɔ ne bɛ ka kanga da i ka n dabila dɔrɔn tɛ kulonkɛ dɔn i ni muso tɔw tɛ kelen dɛ ne b'a yafa ma quoi yafa ma sisan a kungo la i k'a fɔ a ye quoi an mana kolon layɛ la pour que i ka k'i ka fɛn kɛ kolon bɔra i ka mo la n y'a faamu sa n y'a faamu i ma ɲɛsin ma ne tɛ i ma ɲɛsin ma a y'a fili ka sini ma de wa i kungo ka gɛlɛn dɛ woro bilenman ɲɛsinnen mɔgɔ ma ka woro fili ka sini ma ko ne kungo ka gɛlɛn ne foyi ma gɛlɛn cɛ i tɛ sabali wallahi bilahi maa bolo sini ɲɛna n ka sabali nka fɛn fili ka sini ma ko n kungo ka gɛlɛn fana nin si tɛ e ɲɛ t'a la ne fa cɛ nin dabila nin tɛ kɛ yan nin tɛ kɛ yan ko kolo ale b'a yɛrɛ ko kolo bɛ k'a yɛrɛ k'a filɛ nin ne de b'a ye o e de b'a ye bon ne fana bɛ min ye t'o ye o comme n'a kɛra ŋanakɔrɔbɔ ye ale bɛ kolo ye ne fana bɛ kolo min ale t'o ye e bɛ ka fɛn dɔ ye ale fana t'o ne bɛ kolo min ale ta ye wallahi bilahi ne bɛ kolo min ta ye bɛɛ bɛ dɔn diɲɛ kɔnɔ e bɛ ka kolo min a ta ye diɲɛ kɔnɔ an bɛɛ de bɛ dɔn e bolo ko an fana b'an kun fɛ dɛ e bolo an fana b'an kun fɛ ni e y'o dɔn mun ye sen yan ok comme a fila bɛɛ bɛ fɛn dɔn ni mun tɛ fɛn dɔn ne bɛ dɔn wallahi ne bɛ dɔn bɛɛ n'i ka filɛli fɛn de don ne ba an nana de k'an ka ko filɛ nka ka fɛnw fili ka sini ma ko